an b'aw fo ka waleɲuman dɔn compétition belebeleba min dara aw de kɛra sebagaya tigi ye aw mɔgɔ 4 Mali, Côte d'Ivoire, Guinée, Sénégal. Bon compétition laban o de kan ka kɛ bi an bɛ tila aw bɛɛ bɛ bɔ donc an b'aw wele kelen donc aw bɛ don ka na ka prévu yira ni maa min sera ka jɔyɔrɔba cɛ ladali fɛn belebeleba b'an bolo ka d'o tigi ma donc aw bɛ bɔ aw bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kɛnɛ ma donc b'aw wele kelen aw bɛ don donc min bɛ min fɛ min bɛ se min na donc bɛɛ ka n'o yira. Ayi non ni ne bɛ nin ta ka na ye. Ne b'a fɛ ka a bɛɛ ka ta fɔ a ko bɛɛ ka ta fɔ. Voilà donc an bɛ wele bila an ka maa fɔlɔ ma n'o ye Sénégalais ko Sénégalais ka don. Compétition ko Sénégal bɛ sɔn ka kɛ n ka frontière ni n ka dɔw bɛɛ bɛ ɲini ka na kari donc ale bɔlen ko an bɛ wele bila Côte d'Ivoire de ma Côte d'Ivoire massage baru est-ce que pas de culo mani machine le flot ti voilà 18 bibolo ça c'est bien ça merci bravo voilà on demande 18 dit maman ti madame le problème de culo mani Guinée là ma don ni compétition bani Côte d'Ivoire ni ngata ayi ça dit monter la carte. Guinée. Ouais. Hein? Et Guinée, on va se faire un plan. Nous, on va se faire un plan. Guinée bene ñomonte. Guinée bene ñomonte. 2013 coupe bene ne bolo. 14 coupe bene ne bolo. Oh, subhanallah. 2020 a fonga ta bona malla. Jadi tu malu nak cerita apa pun nama ini. No, malu ni malu nak mau dapat nanti. Wallahi ni kau balik. Gini betul ni. Ala. Ang betul ni kau mabe. Na fana ni ada malu ni tu. Ni competition be ulu ada belakang. Masa jawaru. Ala ini nesa. Ala saya bisa kafe bola. Gini ni borang ni mesa ni ala saya bisa kafe nanti. Ordem não adoro. Me para passar.